Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛ suru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqa allahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان يوم الدين بل السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نواتينا أصول مي أوكا راجو مانديلا راجو شند إكارو كفو نجمدو بان كنا نمي نوفمبر كالوي هالك لمغان أني كنتون بيه سان بافلا أني سان مغان أني نواتينا min ye jumada al-ula ye ni an ko ma ko lasiri caman cɛ ale fana tile 26 ye bi ye san 1440 san 40 ani san 6 ala kira sallallahu alaihi wasallam boli maka ni ka taa madina n'o ye jira san ye ara ulama fi din wal haya dɔnni hakilina diinɛ la ani y'aw yɛrɛ ka adamadenya taabolo ɲuman na i k'a dɔn k'a fɔ an ka kɛnɛ a sigira maa min bɛ an bolo kɔrɔ nin kɛnɛ in kan sa aw ka arajo mandi kɔnɔna na n'o ye arajo siyɛn 2 ye an balimakɛ ni an karamɔgɔ ye n'o ye Usaz Abdurrahman Ismail Drame ni an ko a ma ko karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la Alaji Ismail Drame i k'a dɔn k'a fɔ den don an tun ye walandɔ dɔ sigi ni Usaz Abdurrahman ye dɔgɔkun jan tɛmɛnen na n'o tun bɛ tali kɛ sɔlatu ala nabi kan ka sɔli ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ka sɔli k'a kan i k'a dɔn k'a fɔ nafaba minnu bɛ a la Usaz Drame a da sɔrɔ n'Alaw taala sɔnna bi wala o bɛna kɛ min ye sa ataqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bi salati ala habibihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka i yɛrɛ sɔrɔ Allahu ta'ala ni salatu kɛde ala kira ka sallallahu alaihi wasallam inshallah an ka bi masala bina minnu kɔnɔ inshallah ala mana min kɛ an ka sigi an bɛna kana o daw kulo ka biginila ne ka rabjulo mɔgɔ bolo sa o ye Malik Kansa ye ni Allahu ta'ala sɔnna i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bi jumadal ula n'o ye lasiri cɛmancɛ ye an bɛ ale tile 26 la bi ni Allahu ta'ala ni a ye i k'a dɔn n'a ye i k'a dɔn lundi don n'a y'o yira n'o ye dɛnɛn ye dɛnɛn don o kan ka bɛn kalo in o kan ka bɛn a tile 29 ma inshallah ni a y'a ka fitiriw seli a ka kalo a ka a ɲini dɛnɛn nata n'o ye kan ka bɛn décembre ma o kumana ni kalo yɔrɔ la min ye jumada saniya ye o kumana ale bɛ na jɔ tarata nka ni kalo ma ye dɛnɛn don tarata bɛ kɛ dafa ye araba don i ka dɔn o bɛ kɛ kalo kura daminɛ n'o jumada sani n'an k'o ma ko lasiri laban ni dɔw k'a ma ko rajama kɔnɔ kumana waati baw bɛ k'an sɛgɛrɛ an k'an cɛsiri an ka Allahu ta'ala sɛgɛrɛ ni batobaw ye inshallah Allahu ta'ala ka waati ala ko yira na hɛrɛ la Ustaz Drame assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ye limanajɛkulu ni ye i ka foli kɛrɛn da sew ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na wala mina mununu fɛn min kɔnɔna sa o de ye ataqarrubu ila Allah bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam k'an yɛrɛ suna Allahu ta'ala la ni salatu kɛli ye kira kan e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ ni walanda in na Ustaz Drame. أما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين
الراحمين ويا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة المستمعون والمستمعات أم بل من لم الكلا جمع كل بلا جلي أموف نسلم كفولي كمان مسلمان به أم الله تعالى دلي أم وراك فاتحة من كلا على كوكا نقول دائما آمين يا رب العالمين على كوكا بركة دعاء نقول آمين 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 أي يفانيني من كلا تعالى في على كان جرمون دولنا بانيني على كبلا جلي يفا آمين آمين أي صلاة من كلا كوكا نما كان بلا جلي أنا باني بقونا أنجي نقوم ب أن إسلام يوم ب آمين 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 أم الله تعالى دلي على كجمانا باسي آمين آمين على كجمانا باسي آمين على كجمانا باسي على كهرة شاما ناتي جمانا كونو كتشبين كان بين كودو جمانا كونو آمين آمين الحمد لله كرمكم موسى يني نعلم منك نوي صلاة دوكم جانت مني أنكم مراكا غامبي أنكم أمي كماري ما كان يرسوليا الله تعالى لاني صلاة كليه تقومنا أنكم أمي كماريكا برو فني آدم على بابوي ونين دوين تيني هون يسرلا دوين أنكم مرا صلاة نفاو صلاة نمامي كباركا يبني سرو نجا ما بي يرسوليا الله تعالى لاني فهمني صلاة بأولولا صلاة بأولولا وعليه ولا بلي باي كما دولا ما بي رسول الله تعالى لن بارا دوي ويسلي يريرب سيغا دولا اباچي ما بي رسول الله تعالى لن سوي يريرب سيغا دولا كما دولا اباچي parce que bi yira mogola ne be suna ne be ta absega o baraji ci dogo kate do ola kate o baraji ci yira be sega do ika saraka bolila abi ka saraka baraji ci no asoro be fem ko ri ka fo ke e na folo chaman bo o ya dabori kama kuma Allah taala be o fo jena aboci nga salatu ko yira ta ci yira te fem ci o chama ibore ke ka chaya wati bela jelena ko yira te ali ci ay baraji ci fiyo bari i perenga fo ya yira mo la ne be salatu ke ala kira kawo ibe ka ke ka yira ke nai a bela jelena kibe barajire so Allahu akbar kada Allah ta'ala ka korofoka Allah ta'ala ko huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur Allah ta'ala de be salatu ke auka anaka melekew mun ko so ka ubo dibi chela nini dibi mfora be go do nyana ko kafiriya dibi do ay islamu te kafiriya kono kafiriya dibite nin dibi fora be do nyana ko flanga fo ya dibi do o dibi tesla me to kono ay egun kan noro min soro ala kula o noro min tila ala bi bo o dibi re kono katibla ala don dibi ala don yelen kono Allahu akbar kafiriya tate on ko yira te donina ala dungo amma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala na kan meleka u bela jele mega salatu ke nabi nyuman kan fi'lu mudari lazim ne do ati jofiyo avec ke kata mustamir avec ata ati jo anana an wele ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aw mun go qawli man yaraka da alau ta'ala la qawli man yaraka da saka kununa aw liman yaraka da ala kira yare la sallallahu alayhi wa sallam ko ala ka cidin labando kaka salatu chaman ke ala kira ka aka kila ka kisi nyinin chaman ke ala ta'ala fe ala kira yi min ka cha ala ka salatu don maga ko ye ala ta'ala be ala kira tanuni min ke ko te jofiyo meleke ucela san wati be na be ka tanu sana uhu alayhi ala ta'ala ka tanuni do ala kira ka meleke ucela abe ka daraja korota abe ka daraja korota daraja inte jofiyo abe ka korota de katafe urila ko ala kira ka hadisa do be sallallahu alayhi wa sallam ako innahu la yughanu ala qalbi ko zome da alera duskunga zonjume don mako ya nyininga muye manyuma muye ala ta'ala mubashiratu ke munuye nube ala kira sangani wati be sallallahu alayhi wa sallam ko ni hadisa in koro juma ala kira nini kere duskunga ke fa ba fo fa astaghfirullah ne fa be ala ta'ala ya fadil ko koro muye ako ko noro zone be daka noro zone juma bari ale ba yi ala ta'ala daraja ale ka daraja be yele seconde daraja chama ne be yele ala kira sallallahu alayhi wa sallam abaye ale bora daraja mina ale kun kelen no gi kunta kala suriya ala batula ale yere bolo ay kunta kala suriya de ke ka soro ala ta'ala ri ale kerengere ka ale bla o johoro la Allahu akbar
alaw taala ko ala kirama kaka fo mo inna waliyyi allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin ne ka kotigi o de alaw taala ye ale ka waliyu ala jora ale ka koko ka ban oui nabila yusufu o b'a ɲini o b'a yɛrɛ ŋaniya bari ala de bɛ jɔn ka ko bɛɛ kunna ale ta b'a fɔ rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah bari ala de bɛ ka kotigi ye diɲɛ ni lahara a b'a fɔ ko tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin ala mun fara ɲumankɛlaw kan ala kira ko inna waliyyi allahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin ale ka kotigi de ala taala ye ala de b'ale bila na nin kɛ kana nin kɛ karisa nin kɛ ne nin ta yɔrɔ ma ja ala taala ye a tɛ ala kira bila ka taa yen fiyewu ni ala kira talen yɔrɔ yɔrɔ a jara ala taala de ye ala kira k'o kɛ o bɛ kɛ ɲuman ye sahabaw ye o bɛ kɛ ɲuman ye silamɛw ye o de la a bɛ to k'a fɔ a ma foyi kɛ kɔnɔ ayi a ma fosi kɛ k'a sɔrɔ ala de m'a bila n'a tɛgɛ ye fɛn dɔ ta ala donna o la bari ala taala bɛ don a ka baara bɛɛ lajɛlen na a bɛ don a bolo la a ka mouvement bɛɛ n bɛ fɛ ka doni walanda in ye ni sira min ye o yɔrɔ de ye nin ye quoi ala donna nin mouvement bɛɛ la ala tilala ka kɛ ko maa ɲuman tɔ bɛɛ ala de bɛ k'o bɛɛ ka kotigi ye ala taala ko an ma hali bi summa awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina ko an ye an ka kitabu tiɲɛ ta maaw la an ye maa minnu sugandi kabini an ka jɔnw cɛla faminhum zalimun li nafsi dɔw bɛ yen olu ye yɛrɛkun tɔɲɔbaw ye tɔɲɔnu bɛ yen duna zulmin a bɛ tɔɲɔniba dɔ jukɔrɔ tɔɲɔni ye fila ye tɔɲɔni dɔ bɛ yen o ye jurumu ye o tɛ filankafoya ye tɔɲɔni dɔ bɛ yen o ye filankafoya ye ala ta'ala b'o walawala ko inna shirka la zulmun azim i ka dɔn filankafoya o ye tɔɲɔli ye min ka bon a nana tɔɲɔli filanan fɛnɛ fɔ an ye ako wala wannahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu allaha tawwabar rahima ako ala kira na amana ke ni mantun ani sahabaw ani islamaw nu yu yara kun tonyo ubina e ala kira di ma nu nane ma fastaghfirullah ubi ala taala ya fadil wa fa ala ya fama aw ni jurumun ke an yara kun tonyo jonga ala kota abe yara kun tonyo re bari ga batu an nafati si ala taala ma la tanfa'uhu ta'atu al-muti'in batu ke baka ka batu ati ala taala nafa ameni batu ba min ke ay ate foshi fara masaka ate foshi bo ala taala ga matala ate fen fara ga masaya kan wa mako yara taala abe jon nafa e batu ke baka ni batu ke ibe aljina chienta lilladhina ahsanu alhusna oui ma munu e nyuman ke jina tigena nu e bara nyuman ke alhusna bolle alhusna o e nyuman dani aljina rewe bon ube bla nyogonye ni bara nyuman chaman keliye aljina kono oui tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun nina aljina yi aya chienta ka joro baw chienta nayi naka bara nyuman sababu ye joro baw chienta li ame bla nyogonye no oyi oui oh lilladhina ahsanu alhusna akoko toyoli flado toyoli kelen ni jurumu fitinun ke ibe ala taala ya fadili ye jurumu fen o feke abebe jate toyoli ulle dante me bawye ala taala ko kabo jurumu ya fa nay ala taala dili abo jurumu be ya fa o jurumu ya fa li ka teline femunu salatu be ulula kuma amase o yoroma ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه أمول مورلا ما دو بولي يركون تنبوي سيسا نا أمي جمع كلو تشلا سيسا دو بيبا سرو لوكا كوتاكا تشانغ تيمي وكا على باتولي تشامانغا وبي على كوتا ديكي على كو نفين كاين وبي دون دورو نيكولا على كو نفين ماين وبي تشامانكي أولولا أولو بجاتي كو فمنهم ظالم لنفسه وظالمون أولوري دانسكو باوي الله تعالى قال كرا كافولي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله
alakira fo nga jongu ye mun ye dansa ko ke u yɛrɛ kun kan ni jurumu ko kɛli ye k'u kan'u jigilatigɛ Alahu Taala ka hinɛ la. Allahu akbar. jigilatigɛ fana y'a dama kafiriya ye dɛ. wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa ad-dallun. Oui. ala ko maa minnu bɛ n'olu b'u jigilatigɛ Alahu Taala ka hinɛ la k'olu ye maa fililenw ye maa lafililenw. jɔn man k'i jigilatigɛ Ala ka hinɛ la i mana jurumu kɛ cogo o cogo a fɔ ko masa bɛ yen min bɛ se k'a yafa. Allahu akbar. masa bɛ yen min bɛ se k'a yafa. i b'i masurunya Alahu Taala yɛrɛ de sanga nin waati bɛɛ. a maa fɔlɔ ayul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. ko jamakulu fila jumɛn bɛ yen min ni hakilisigi b'olu ye diɲɛ ni lahara bɛɛ. al-amn hakilisigi b'olu ye. o tuma n'i bɛ diɲɛ in kɔnɔ diɲɛ gɛlɛya ka ca dɛ. i bɛ jamana min kɔnɔ jamana in yɛrɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ dɛ. hakilisigi baliya carina diɲɛ fan bɛɛ surtout an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ an bɛ ka hakilisigi de ɲini. ko jamakulu fila jumɛn bɛ yen minnu bɛ hakilisigi sɔrɔ diɲɛ ni lahara bɛɛ k'olu de ye maaw ye minnu bɛ hakilisigi sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan alladina amanu walam yalbisu imanahum bi dhulm. n'u m'u ka limaniya n'u m'a ɲagami ni tɔɲɔli ye limaniya kɔfɛ u ma tɔɲɔli caman ɲagami limaniya in na. dɔw ko nin ye tɔɲɔli in fɔlɔ ko nin ye tɔɲɔli belebeleba de ko nin ye filankafoya don a la k'e bɛ hakilisigi sɔrɔ e tɛ hakilisigi sɔrɔ diɲɛ na e tɛ hakilisigi sɔrɔ lahara bari kuma bɛɛ e ni kungo de bɛ ɲɔgɔn na. dɔw ko ayi ko tɔɲɔli fitinin fɛnɛ k'o fɛnɛ bɛ se ka don a la k'o bɛ don a la ni mun ye i b'a sɔrɔ silamɛ dɔ don a bɛ ka alakota min kɛ alakota in bɛ ka bali ka hakili sigi ni silamɛ kɛra zon ye a hakili sigi man di dɛ i hakili tɛ sigi kuma bɛɛ e hakili bɛ dɔ de ka ko dɔ la ka t'o minɛ wa i hakili tɛ sigi fɛnɛ est ce que ne tɛna minɛ wa. ni silamɛ kɛra ɲɛni ko min kɛ est ce que o tigi ma bɔ a kalama o y'a dɔn ko ne don i hakili sigilen tɛ n'i ye jɛnɛya kɛ est ce que jama ma bɔ a kalama wa i bɛ n'i jɔ jama cɛla i yɛrɛ siran nin hakili sigi t'i ye. n'i kɛra nkalontigɛlaba ye hakili sigi t'i ye i ye nkalon tigɛ dɔ ye est ce que ninnu ma bɔ ne ka nkalon kalama wa sigida bɛ goya i ye. i kɛra bingalikɛla ye hakili sigi t'i ye est ce que maaw ma bɔ n kalama wa. nin si tɛ hadamaden lafiya. ayi nin si tɛ hadamaden lafiya. i kɛra dabalijugukɛla ye est ce que dɔ ma taa ne minɛ n ka dabalijugukɛyɔrɔ la est ce que dɔ ma bɔ a kalama hakili sigi tɛ yen. nin ye tɔɲɔli ye tɔɲɔli min bɛ tɔɲɔliba jukɔrɔ n'o ye filankafoya jukɔrɔla ye. e kɛra maa kɔrɔfɔlaba ye sɔni o sɔni i b'i ɲɛ filɛ de est ce que a tigi tɛ ka na wa. hakili sigi tɛ yen. ko maa minnu bɛ yen n'olu ka limaniya ma ɲagami ni tɔɲɔli fitinin ninnu ye k'olu bɛ hakili sigi sɔrɔ diɲɛ in na u b'a sɔrɔ lahara e min mago bɛ hakili sigi la kana limaniya in ɲagami ni tɔɲɔli ye dɛ. olu de bɛ hakili sigi sɔrɔ bi zulmin ulaika humul muhtadun olu de ye maa kanananw ye. o tuma maa fɔlɔ minnu bɛ an cɛla ten u ka kota ka ca ka tɛmɛ u ka ɲuman kan. faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid dɔw bɛ olu bɛ camancɛ la u bɛ kota kɛ u bɛ yafa deli u bɛ bato ɲumanw kɛ u bɛ baara ɲumanw kɛ u bɛ hɛrɛ ko caman kɛ u ka ɲuman ka ca ka tɛmɛ kota kan. dɔw ko k'a bɛɛ dama kɛra o ye muqtasid ye. o iktisadu kɛbaw olu de bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa olu tɛ bololankoloya fiyewu. i ye iktisadu kɛ i ka wari la i tɛ bololankoloya. i ye iktisadu kɛ i ka denbaya la a tɛ tiɲɛ. iktisadu ye jumɛn ye wari min b'e bolo i ma sɔn k'a bɛɛ fusuka k'a bɛɛ don tiɲɛni ko da fɛ. n'i y'a bɛɛ fusuka i bɛna bololankoloya dɛ. i y'a économiser o de ye iktisadu ye. n'i ye économie k'i ka wari la i ka wari bɛ bugun a tɛ tiɲɛ i ɲinɛ ma. n'i ye denw bila sira ɲuman kan n'i y'u ye juguman na i b'u bɔ juguman na k'u bila ɲuman kan mais n'i y'u ye juguman na e y'u to juguman na i ka du bɛ tiɲɛ dɛ. n'i ye kojugu ye a bali. mara minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. ni maa min ye kɔnko dɔ y'aw cɛla i ka kɔnko in bali n'i bolo ye i bɛ se ka min bali du kɔnɔ a bali sɔn n'a kɛra tiɲɛni a bɛ boli aw bɛɛ de kan. i bɛ se ka min bali sigida la a bali i bɛ se ka min bali baarakɛyɔrɔ la a bali n'a kɛra tiɲɛni a bɛ boli aw bɛɛ kan.
ni ma se ka bali n'i bolo ye fanga bati la a fɔ i da la karisa a bɛ nin min na a ma ɲi dɛ n'i ma se k'o kɛ dun fa bi qalbi a kɔni ye dusukun ye an bɛ muktasiru la sabanan ye jumɛn ye o de ye sabiqum bil khairati bi iznillah dɔw bɛ olu bɛ maa tɔw dan yɛrɛ de olu ka juguman ka dɔgɔ ɲuman de ka ca u ye maaw dan n'o ye n'i y'u ye ka juguman kɛ o kɛra porokotona belebeleba ye sinon u tɛ don juguman da ayi o sabiqum bil khairati olu fɔlɔw olu tɛ juguman yɛrɛ kɛ o ye nabi ɲumanw ye ani kiraw olu bɛ nin kɔnɔ awɔ olu ye kumabaw ye n'olu bɔra yen sisan sahabaw bɛ na n'olu bɔra yen tabi'inaw bɛ na n'olu bɔra yen ala ka jɔnba minnu nana olu kɔfɛ n'u ye alakira ta in kɛ sallallahu alaihi wasallam olu bɛ na o tuma sisan farida ninnu bɛɛ bɔlen kɔfɛ jɔn kan ka jumɛn de kɛ o don an kumara salatu kan kosɛbɛ salatu yɛrɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam jɔn si kɔnɔ siɲɛ kelen wajibi don dɔnnibaga dɔw ko majilisi o majilisi la n'aw sigira ko wajibi don a k'a kɛ dɔnnibaga dɔw ko n'i ye alakira tɔgɔ mɛn kuma o kuma ko wajibi de don i ka salatu kɛ alakira kan nin bɛɛ hadisa b'a bɛɛ lajɛlen na dɔnnibaga dɔw ko tayya seli o seli a tayya laban ka salatu kɛ alakira kan k'o ye wajibi ye nin ye mazhabiw tɔgɔya ye sisan an bɛna jɔn min yɛrɛ surunya ala la ni baara ɲuman jumɛnw ye voilà mais Ustaz Abdraman e ye nin min fɔ an ka seli farida duuru in normalement i n'a fɔ i yɛrɛ taabolo k'o fɔ cogo min na c'est-à-dire a kɔni an bɛ min kɔni dɔn min kɔni ka can taabolow yɛrɛ bɛɛ la solatu bɛ kɛ i ka sigi laban bɛɛ lajɛlen na seli farida duuru in kɔnɔna na que ça soit seli kɛra jogo 2 ye a kɛra 3 walima a kɛra 4 ye solatu nabi o bɛ kɛ a la bon an dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ peut-être ni mɔgɔ min i m'a kɛ c'est-à-dire tugu bolo ma o bɛ se ka kɛ sababu min ka seli yɛrɛ tiɲɛ bon o ye bato kɔnɔna ni fɛnw ye mais est-ce que silamɛ yɛrɛ ka 24 heures kɛ ka o bɔ k'o bin k'a sɔrɔ e ma solatu kelen kɛ alakira kan est-ce que o bɛ se ka kɛ alhamdulillah i ye nin ɲininkali min kɛ ɲininkali in ye ɲininkali ɲumanba ka da kan parce que fo fɛn in fana ka fɔ mɔgɔw ye kuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw teliya bolo ma n'u bɛ seli farida duuru la n'u sera tayya laban na kuma dɔ la u bɛ ɲinɛ ka salatu kɛ n'u ɲinɛla i bɛ tali kɛ mazhabi maliki la i ka seli ka ɲi i ye salamu bilali min kɛ i ka seli ka ɲi sujudu t'i kan kabila la sujudu t'i kan baada la o la i ye tali kɛ mazhabi maliki la o y'anw ka mazhabi ye an k'o fɔ mɔgɔw ye parce que a bɛ se ka kɛ kuma dɔ la dɔw b'a fɔ ne ɲinɛla ka salatu kɛ seli la ni ɲinɛla ka salatu kɛ seli la i ka seli ka ɲi sisan ka tile bɔ k'a bin k'a sɔrɔ i ma salatu kɛ alakira kan o yɛrɛ de man ɲi ayi mais est-ce que a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ya a bɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ k'a sɔrɔ farida tɛ a bɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ farida in yɛrɛ i ma ɲɔ bɔ a la y'o sen bɔ a la pewu k'a sɔrɔ farida yɛrɛ tɛ a bɛ se ka kɛ dɔw tɛ salatu siɲɛ kelen kɛ alakira kan dɛ o fana o ko ye o ma ɲi dɛ o de ka jugu n'a bɛɛ ye ka tile bɔ k'a bin k'a sɔrɔ e ma nɛɛma ɲini kisɛ kelen kɛ alakira hali siɲɛ kelen o tuma e tɛ fɛ i ka jurumu yɛrɛ ka yafa bari sigi o sigi kɔfɛ an kun bɛna nana an ka walanda kɔnɔ sigi o sigi kɔfɛ n'aw tilatɔ don sigi o sigi la n'a bɛ fɛ a ka jurumu ka yafa ka salatu kɛ alakira kan o de bɛ jurumu yafa surtout i k'a fɔ subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ko sanuya bɛ ne i ma ye ala de ko alakira ma subhana rabbika i ma sanuyara rabbil izzati e ma min ye bonya ma ye amma yasifun ka bɔ u bɛ ka mankutu ni fɛn o fɛn ko den b'a bolo a sanuyara ka bɔ o ma ko muso b'a bolo a sanuyara ka bɔ o ma ko a ka ala y'a daminɛ nin waati a sanuyara ka bɔ o ma ko nin yɔrɔ in dɔrɔn de bɛ Alahu Taala bolo a ka sanuyara ka bɔ nin bɛɛ ma fɛn o fɛn ye majiginin ko ye ko ala sanuyara ka bɔ a bɛɛ ma amma yasifun a nana mun fɔ wasalamun ala al-mursalin ko foli bɛ kira bɛɛ ye kisi bɛ kira bɛɛ ye o la i ye salatu kɛ o walhamdulillahi rabbil alamin wa tanu min Alahu Taala ni ye nin fɔ sigi o sigi kɔfɛ k'a ye jurumu minnu kɛ batara kumaw la ko Alahu Taala b'o yafa Alahu Taala b'o yafa o tuma sisan o man ka kɛ yɛrɛ o man ka kɛ bari i mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma salatu kɛ alakira kan ko o yɔrɔ bɛ taa kɛ i mago bɛ taa jɔ o la lahara o bɛ taa dalilu jɔ i kan k'u sigira ka wuli yan Alahu Taala k'u ma salatu kɛ ne kan dɛ n'aw sigira majilisi o majilisi la sigida o sigida la n'aw sigira n'a ma salatu kɛ alakira kan k'o yɔrɔ bɛ taa dalilu jɔ aw ka lahara
kuma salatu kɛ ne ka alakira kan dɛ ne sigiyɔrɔ in na yan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala bɛ ka alakira ka bonyaba a bɛ k'o de yira an na bari alakira mahbatu rahmat alaw taala ka hinɛ minnu bɛ jigin a bɛɛ bɛ jigin ni alakira ka sira de ye ka se alakira mantonw ma wa manba'u tajalliyat alaw taala bɛ yengeli min kɛ jɔnw kan ni hinɛ ni nɛɛma ni barikaw ye k'a bɛɛ bɛ tɛmɛ alakira de ka sira fɛ sallallahu alaihi wasallam o de la alakira b'a fɔ allahu mu'ti wa ana al-qasim alaw taala de ye dili kɛbaga ye mais ne de b'a kilan ale b'a kilan ni kana bonya i ma alaw taala ye kira bɛɛ ka mankutu fɔ a ko wa ayyuba iz nada rabbahu wa zannuni iz dhahaba mughadiban wa zakariya iz nada rabbahu ay nin bɛɛ ta fɔ ka ban nana se alakira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin anw bɛ ci dɔwɛrɛ fosi kɔsɔn fo an y'i kɛ hinɛ de ye danfɛn bɛɛ ye danfɛn bɛɛ o tuma hinɛ e kɛra hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye hinɛ o hinɛ bɛ danfɛnw lasɔrɔ a bɛɛ bɛ tɛmɛ ne ka sira de ye o de la a nana n'a ye hadisa la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko inna lillahi mi'ata rahma ko hinɛ kɛmɛ de bɛ alaw taala bolo anzala minha rahmatan wahida k'a ye hinɛ kelen pewu de jigin bayna al-jinni wal insi wal bahaimi wal hawam jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani fofofɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ pan insectes a bɛɛ ko nin de jiginna an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ rahma kelen n'an ye jateminɛ kɛ o rahma kelen in tɛ kɛ alakira ye wa bari ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aw mɛ ci dɔwɛrɛ fosi kɔsɔn fo an y'i kɛ hinɛ de ye danfɛn bɛɛ ye an ma deli k'o mɛn kira fosi mankutu kan k'alaw taala y'o fɔ kira tɔ a ko alakira kelen ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin an y'i kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye o tuma e ka hinɛ bɛ boli min ka sira fɛ a ye ɲumanya dɔ k'i ye o k'i kan ka ɲumanya in sara an dɛsɛlen ɲumanya sarali la alaw taala nana fɔ k'an ka ɲumanya in sara n'ale ka sira ye k'ale yɛrɛ b'a sara fɔnansere i mana ɲumanya sara a ye cogo o cogo a kanubaa b'i ji de min y'a kanu o b'i ji de alakira de ye fɔnansere sallallahu alaihi wasallam n'i ye ɲumanya sara alakira ye cogo o cogo alaw taala y'i bila ɲumanya sarali min na alaw taala yɛrɛ b'i ji de a b'i ji di jumɛn na a ko n'i ye salatu kɛ alakira kan ko alakira k'a fɔ a mantonw ye man salla alayya sala sallallahu alayhi ashra ni maa min ye salatu kelen kɛ ne alakira kan alaw taala bɛ salatu kɛ o tigi kan siɲɛ 10 jɔn dun tɛ fa ala bolo fɛn na ni wari bɛ min bolo a b'a fɔ ala n sɔn wari la hali bi ni den bɛ min bolo ala n sɔn den na ni furumuso kelen bɛ min bolo ala n sɔn furumuso caman na ni du kelen bɛ min bolo ala n sɔn du caman na ni bolifɛn kelen bɛ min bolo ala n sɔn bolifɛn caman na ni min bɛ jɔyɔrɔ la ala n sɔn jɔyɔrɔ kɔrɔ ta nin na ala ka bolofɛn jɔnw tɛ fa a la fiyewu ayi adamaden tɛ fa a la fiyewu n'i tɛ fa o la ala ko k'a bɛ salatu kɛ alakira kan ka anw fana ka salatu k'a kan e mana salatu kelen kɛ alakira kan ko alaw taala bɛ salatu k'i kan siɲɛ 10 o kɔrɔ de k'i bila i ka caman kɛ o de la alakira ala ma adaduba kɛ salatu la ka caya a b'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn k'a nafa fɔ n'a ye nafa fɔ dɔrɔn jɔnw yɛrɛ b'u bɔ a kan an bɛ ɲɔgɔn dan kɛ kuma in laɲini ye nin ye n bɛ fɛ ka don a ko ne ye fɛn min farida jɔn kan jɔn k'o kɛ o de ka di n ye kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ alaw taala ka hadisa a bɛ ka hadisa minnu fɔ alakira bɛ k'a lakali hadisul kursi de don a ko wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba ko n ka jɔn t'i fara o kuma sa faridaw kɛlen kɔfɛ a bɛ k'i yɛrɛ surunya na ni nafila baara caman kɛli ye fo n bɛ taa kanu hatta uhibba fo n bɛ taa jɔn in kanu n'i ye jɔn in kanu sisan fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi n bɛ k'a kulo ye a bɛ lamɛnli kɛ ni kulo min ye ne bɛ kɛ o ye alaw taala bɛ jɔ i ka kulo jɔyɔrɔ la i tɛ batarika mɛn ayi o banna pewu kuma laɲini ye min ye debi kuma daminɛ n ko ko ala jɔra ala kira jɔyɔrɔ la a kulo kan ka min mɛn alaw taala de bɛ jɛn n'a ye o k'o mɛn ni ala ma jɛn n'a ye a kulo tɛ juguman mɛn fiyewu n'i ye ala jɛlen n'a ye ala kira kulo ka nɛnikan mɛn ala bɛ ka anw lakalan n'aw yɛrɛ nɛni n'a ye sabali ni ala jɛlen n'a ye ala kira ka gosi ala bɛ fɛ de k'a yira anw na
ni gosira a ɲɔgɔnna ye alakira sɔrɔ sabali sallallahu alaihi wasallam sɔn ala tɛ jɛn n'a ye o de la sen dɔ la a sigilen a fujununen a kunkolo jeli b'a la u ye dɔ ye gabakurun kɛ k'a bon makan n'a kun bɛ kiraya lase waati min na a b'a f'u ye qulu la ilaha illallah tuflihu magankaw nin boli 300 ani 60 min b'aw bolo a ye nin bɛɛ batoli ye k'a to yen a ka jumɛn bato masa kelen pewu aw yɛrɛ bolo bɛ ka fɛn minnu lese aw bɛ t'olu bato mun na a y'o to yen a k'a fɔ la ilaha illallah la ilaha illallah kumaden o de ye limaniya kumakan ye tuflihu k'a y'o fɔ n'a y'o kɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ kisi a ye nin baara jugu fɛn o fɛn kɛ a b'a bɛɛ bin ka bɔ yen a ye san caman min kɛ ala kota la ani jurumuna ko la ani filankafoya la a b'a bɛɛ kari k'a bɔ yen o de la la ilaha illallah ko n'i y'a fɔ dɔrɔn k'a bɛ jurumuba 4 a b'o yafa ninnu ye jurumuba caman de kɛ o ko la ilaha illallah fɔko kelen b'o jurumu bɛɛ bin a tora nin fɔli la sen dɔ la dɔ ye gabakurun ta ka alakira bon sallallahu alaihi wasallam k'a kunkolo sɔgɔ kunkolo sɔgɔlen jeli bɛ ka bɔ a bɛ se k'a ta sara a sabalila Alahu Taala kosɔn olu le mahabubinaw ye ala ye jɔn minnu kanu a taara a sigi magan kɔfolon dɔ da la a sigilen fujununen don Jibrila jiginna a kan a ko assalamu alayka ya rasulallah ya ala ka kira ala ka foli b'i ma ne yɛrɛ ka foli b'i ma ala kira mun b'i la a ko n fujununen don n ka mɔgɔw ye n gosi ka jeli bɔn na n sabalila Alahu Taala kosɔn a ko i b'a fɛ n ka kabako yiri la i ka sabali kosɔn ala kira ko awɔ a ko yiri min filɛ kɔ kɔfɛ yiri in wele k'a kana ala kira ko ni yiri min filɛ nin ye ko o de wele k'a kana awɔ a ko k'o wele k'a kana ala kira ko yiri ma ko yiri karisa yiri gɛrɛn yiri yɛrɛ bɔ de ka taama ka na ala kira ma a nan'i jɔ ala kira la a ye ala kira fɔ assalamu alayka ya rasulallah assalamu alayka ya nabiyallah assalamu alayka ya habiballah annaka qad ballagta risala i ka kira lase n sereyala n'o ye a ko yiri a fɔ yiri k'a ka segin ka taa nɔ la ala kɛra yamaruya di yiri seginna ka ti coro a nɔ la o cogoya kelen na a bɔra yɔrɔ min na n bɛ k'a ka sabali de f'i ye o de la Busayiri b'a fɔ an ye nin yɔrɔ in na a ko ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami mawlaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim a ko yiri nana ni ala kɛra ka weleli ye ja'at li da'watihi al-ashjaru yiri caman de nana mais an mako bɛ kelen de la nin yɔrɔ in na ko yiri caman nana n'a fɔ ninnu hadasu ninnu caman kɛra a ye ka yiri wele ka na o caman de kɛra kuma dɔ la a b'a fɔ sahaba dɔ ka taa yiri wele ni ala kɛra ka weleli a nana ka na sujudu bi ala kɛra ye ko tamshi ilayhi o bɛ ka taama ka na ala kɛra ma ala saqin gɛnɛkala kan bila qadamin sen t'olu la o gɛnɛkala dɔrɔn a ye senfura tɛ yen senfura bɛ anw de la olu ye ta ye dili de ye a y'a dili bɛɛ bɔn ka taama ka na a taamatɔ ka na a bɛ ka sɛbɛnni kɛ كأنما سترت سطرا لما كتبت فروعها من بديء الخط باللقم كأبولو فراو بك أولو بك فوفو دغولو لا على على كده ولي أبرسلنو أبيك بولي كنا a fanto in tara da dugumakolo la de ka sin o bɛ ka sɛbɛnni kabakolen de kɛ sira camancɛ la ka na se alakira ma sallallahu alaihi wasallam n'a ma alakira ka wele jaabi dɔrɔn Alahu Taala b'ale yiri o y'ale ka ko bannen pewu an bɛ alakira ka sabali yɔrɔ la a ko ala bɛ kɛ i kulo ye ala tɛ fɛ i ka fɛn o fɛn mɛn i t'o si mɛn n'i kulo ye o de la maa ɲuman dɔ bɛ yen ale ye tabi'ina ye ni wala na ngona an bɛ don ka kɔnɔ ten ne ka kuma caman fɔ a kɔnɔ ale ka fɛrɛlen don kojugu Abu Muslim al-Khawlani tabi'ina don ani alakira tile bɛnna mais a ma se ka alakira ye bari a mana joona ale ni galontigɛba dɔ fana tile bɛnna i n'a fɔ Musailamatul Kazzabi ɲɔgɔnna mun y'a fɔ a yɛrɛ ma ko ale ye kira ye u b'o wele ko Aswad bun Qais al-Ansi o tun bɛ Yaman a y'a mɛn ko Abu Muslim ye alakira ka nɔfɛtuguba ye a ye Abu Muslim al-Khawlani wele ka na k'u ka taa nɔfɛ ka na a ka gardiw n'a ka mɔgɔw a kɛlen don ka minnu gɛrɛ a yɛrɛ la k'olu ye sahabaw ye galon bolo ma olu taara Abu Muslim nɔfɛ ka na u nalen n'a ye
aya abu muslim fo ako atashhadu anni rasulullah abu muslim yali be seriya kone kirai wa abu muslim ko ma asma ni ma me aduma mere ala maso aka me bari akun ala batu ko jugu ala maso akulo ka me kai min fale ma me aw kale ma me asigina ga fo shiyen saba ko kale ma mere ko ka kulo ma mere ko yali be seriya ko aswadi kirai wa ako kale mo mere akulo la ka so rabe ka peren jama chela solo ka fo hakikatan ako kama mere ko ako kama mere ala ka jone do ala jora kulo ya joro la solo ka nanange atashhadu anna muhammadar rasulullah yali be siriya ko muhammad ya ala ka kirai wa ako na'am ashhadu anna muhammadar rasulullah abduhu wa rasuluhu mesiriya ka fo muhammad ala ka kirado ala ka jondo ala ka kirado mesiriya no e ko kuma yene kan robo sisan ako aka jama ma ku ka tasma re labɛn tasma ba u ye lɔgɔ baw cɛ ka n'a tun ka tasma ba labɛn k'u ka abu muslim fili tasma in na u ye abu muslim fili tasma cɛ la tasma ma fosi k'a la i n'a fɔ min kɛra nabila ibrahima la qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim kanw masa ko tasma ka kɛ sumaya ye ani kisi ye nabila ibrahima ye ala y'o ɲɔgɔnna kɛ abu muslim ye ala kɛra mantun karamatan li rasulillah ayo ke bonya kosɔn ala kira ye sallallahu alaihi wasallam bari ni sɔnna ala kira de ye a ma sɔn ka galontigɛ baga ka galontigɛ a ma sɔn ko sabati ayi masuruya ala taala la ni baara ɲuman caman kɛli fo ala taara kɛ a kulo ye ala donna a ka kow la mega misaliya di nin bɛɛ ye hadisa in fasali ye nin bɛɛ ye hadisa in fasali ye tasuma ma se ka jeni tasuma bɛɛ nana sa a ka jamakulu ko a ma i tɛ nin gɛn ka bɔ an cɛla yan sinon mɔgɔw bɛna tugu a kɔ dɛ k'a fɔ k'i ta tɛ tiɲɛ ye ko ala kira de ta ye tiɲɛ a sɔrɔla k'a gɛn k'a ka taa ka bɔ yaman a y'a gɛn a gɛnnen a sɔrɔla k'i labɛn k'a bɛ taa ala kira ka yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ninnu bɛɛ tun ma se ka na kun jumɛn kosɔn u tun bɛ barika ɲini de la u mansaw la ale ni uweisul karaniw bɛɛ maa damadɔ minnu bɛ yen n'olu ma dera ye fiyewu tabiinaw cɛla ninnu b'a la uweisul karani alhasan albasari abu muslim alkhawlani ninnu bɛɛ b'a la rabi'a khaysam bun rabi'a olu bɛɛ b'a la ni u maa damadɔ bɛ yen u fana tɔgɔ olu ye cɛbaw olu tɔgɔ dɔnnen don dɔnnibagaw b'u tɔgɔ fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ala taala ninnu mi bato fosi kosɔn ni diyaɲɛ tɛ ala an mago dilan i diyaɲɛ in kosɔn dɔw bɛ ala deli n'o fana ye a wulila a y'i ɲɛsin madina ma a taara se madina waati min na a y'a sɔrɔ alakira fatura sallallahu alaihi wasallam a ye sidina abubakar de sɔrɔ yen a y'a ka bagan siri ka taa misiri kɔnɔ ka taa kɛ nafila seli ye n'olu donna misiri kɔnɔ dɔrɔn misiri foli bɛ yen i b'o kɛ fɔlɔ a y'i ɲɛsin nafila selili ma nafila seli olu banna sidina umar de y'a ye u bɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ yaman ko tasuma mɛnɛla k'a bila tasuma kɔnɔ nabila ibrahima min ɲɔgɔnna kɛra o ye o fana kɛra a ye dɛ ale ɲɛ dara a kan dɔrɔn ale gɛrɛna a la ko n balimakɛ min man ni ala ye e de ye cɛ ye min bilala tasuma la wa a ko k'ale tɛ ko abudulayi bun suwab de don o y'ale yɛrɛ de tɔgɔ ye a ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ o ko min man ni ala n'a kira ye a fɔ n ye e de don wa min bilala tasuma la n'a ma fɛn k'a la aswadi fɛ a ko i ye n bila ni ala n'a ka kira min kosɔn n b'a f'i ye o kosɔn ne yɛrɛ de don sidina umar y'a bara a yɛrɛ la k'a bɛ ala tanu ala ye cɛ yira a la min ɲɔgɔnna kɛra nabila ibrahima la o ɲɔgɔnna kɛra alakira manton min ye ala y'o yira ale la alakira mantonw cɛla a bɛ ala tanu n'o ye a y'a gɛrɛ sidina abubakar la a taara gɛrɛ u la u bɛɛ lajɛlen ye ala tanu n'a ye k'a yira sahaba jamakulu cɛla abu muslim kelen ta yɛrɛ n'i ko i b'o dɔrɔn fɔ bi yɛrɛ i bɛ mɛn o la kosɛbɛ ala ye mankutuba min k'a ye a kelen k'i yɛrɛ di ala taala ma k'i yɛrɛ masuruya ala taala la ni salatu caman kɛli ye ni ala batoli caman kɛli ye ni wuridi caman kɛli ye ni nafila caman selili ye ni kuranɛ kalanni caman ye ale ka kisa ka bon kosɛbɛ sen dɔ la dumuni t'a fɛ yen a nana so ale ni muawiya kun gɛlɛnnen no ɲɔgɔn na kojugu muawiya u kun gɛrɛnnen no ɲɔgɔn na bari ni sahaba ninnu bɛɛ y'u tile kɛ k'a to yen fo kana se muawiya ka waati ma o bɛɛ y'a sɔrɔ yen mɛ a tɛ fɛn ɲini faama fɛ ale mana min sɔrɔ a b'o de dun n'ale bɛ yen nɔ
hali ni faama bɛ fɛ ka tɔɲɔli kɛ u tɛ se ka tɔɲɔli kɛ bari u bɛ siran ɲɛ u b'a dɔn ko nin ye ala jɔn ye ala batoba don a nana so a nana sɔrɔ dumuni tɛ yen a ko muso ma dumuni tɛ yen muso ko dumuni fosi t'an bolo bi a ko wari fosi tɛ e fana bolo muso ko ne tun ye kɔɔri dɔ parata n taar'o feere a bɛnna dɔrɔmɛ 1 ma o kɔni dɔrɔmɛ 1 kɔni bɛ yan dɛ i t'o minɛ i ka taa dumuni dɔ ɲini ka na d'a ma a y'o dumuni o dɔrɔmɛ 1 in minɛ a taara sugu la a y'a ka bɔrɛnin ta a bɛna taa alikama dɔ san o waati a taara se sugu la a bɛ ka alikama ɲininkaliw kɛ delilikɛla dɔ nana jɔ a ko fi sabilillah ya aba muslim tasaddaq fi sabilillah sadaka bɔ ala jati kosɔn ala ka sira kan ya aba muslim ya aba muslim o kuma dɔn kɛ abu muslim ko nin ko gɛlɛyara a taara ka bɔ o kɛrɛfɛ a taara i jɔ dɔ wɛrɛ bitigi wɛrɛ da la delilikɛla in tugura a kɔ a ma fara a la fiyewu k'a jɔlen to bitigi da in da la delilikɛla in nana k'a k'a sɔn tuguni a ye wari in bɔ ka di delilikɛla in ma ale dun mɛnna sugu la wari wɛrɛ t'a bolo muso bɛ k'a kɔnɔ so ale bɛ delili man d'a ye a fana taara fɛnw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ka bɔrɛ in fa a taara buguriw ta ka fandalaw ka buguri dɔw ta ka yirimugu dɔw ta k'olu kɛ ka bɔrɛnin fa ka na da kongo dɔrɔn ka se k'o bila muso ye da yɛlɛ dɔrɔn a y'o bila ka taa ko n'a kɛra min ye a taara i bɔ ala deli kan ala kana ni malo dɛ i ma ala kira malo kana ni malo a ye salatu caman kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam su bɛ ko waati min na fo su kolen ka dibi don a nana so a nana da kon a sirannen ba est ce que ne fɛn bɛ awɔ a nana da kon wa don muso ye da yɛlɛ a donna a nana sigi sɔɔni sera muso nana dumuniw sigi a kɔrɔ a ko nin dumuni bɔra min a ko k'e mana nin bɔra ala kɔn'a ɲɛ ala bɛ bila i ka kotigiya de la ko in laɲini ye nin de ko n ka jɔn tɛ fara fiyewu a b'i k'i yɛrɛ surunya ni alaw taala la ni nafilaw kɛli ye salatu a kɛli ye farida ye mɛ sisan k'i yɛrɛ surunya alaw taala la ni nafila kɛli ye salatu bɛ o kɔnɔ bi an b'a ye an ka jamana in kɔnɔ i mana mɔgɔ i bɛ kɔlɔsi a tɛgɛ la kɔlɔsi électronique lama i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka salatu de kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam a kɛra musow ye sa a kɛra cɛw ye sa i b'a sɔrɔ nin dɔw bɛ ka salatu de kɛ alakira kan i b'a ye musow bolo la o ka ɲi kojugu bari o ye lahala ɲuman ye parce que n'i bɔ kɔrɔfɔli caman na a b'i bɔ kɔrɔfɔli la a b'i bɔ ma lagosi la a b'i da tanga n'i da tangara n'i yɛrɛ ma surunya alaw taala la ala ko k'ale bɛ kɛ i nɛn fɛnɛ ye nɛnkun min n'i bɛ kuma n'o ye o tuma a t'i nɛn don ko da fɛ ko min n'a b'i minɛ n'a ye bari jɔn bɛ minɛ ala kɛra ko maa si ma firi jahanama k'a ɲɛ kan fo ka taa sɔrɔ o nɛnkun de ye o minɛ illa hasaidu alsinatihim fo nɛnkun ka tigɛ fɛn nɛnkun de bɛ filankafonya fɔ nɛnkun de bɛ maa ɲumanw nɛni nɛnkun de bɛ kɔrɔfɔli kɛ ale de bɛ kɔrɔfɔli kɛ ale de bɛ sinji tigɛ kuma fɔ ka muruti nɛnkun a bɛ dɔn o de kan n t'a la n tɛ silamɛya la subhanallah nɛnkun de b'a da kɛnɛ kan dangadenya kuma nɛnkun de b'a fɔ mɛ ni ala donna nɛn in na nɛn in bɛ tanga i ka baara bɛɛ bɛ kɛ jumɛn ye ka zikuru kɛ zikuru jumɛn ka salatu caman kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam salatu n'i y'a kɛ siɲɛ 10 sɔgɔma bari waatiw fana b'a la waatiw la belebeleba dɔ ye jumɛn ye o ye jumadon ye an filɛ jumadon min yɛrɛ la salatu kɛ waati la belebeleba ye jumadon ye ka kɛ ka caya komi an mago bɛ k'i masurunya alaw taala la ale bɛ maa masurunya alaw taala la ka tɛmɛ fɛn caman kan surtout jumadon bari yɔrɔw fana b'a la a bɛ kan ka kɛ yɔrɔ minnu na jumadon ye a yɔrɔ dɔ ye ala kɛra ko amma sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ah fihi khuliqa adam kan ka don na fusamanti ye don min ye dɔgɔkun kɔnɔ k'o ye jumadon ye k'o jumadon ye an fa adaman dara alaw taala fɛ wa fihi qubida an fa adama bɛ fatu don min na a fatura ka bɛn jumadon de ma wa fihi nafkha burufiyɛ bɛ kɛ ka bɛn jumadon de ma wa fihi sa'qa pɛrɛni bɛ kɛ ka bɛn jumadon de ma
أنا مفو فأكثروا علي من الصلاة فيه أي صلاة تشامن كان جمعة دون أي أشياء أكنا دا كلمة ni hadisa koloye ni hadisa koloye amen nefo way فإن صلاتكم معروضة علي أكا صلاة كلم ببيراني على كرالا sallallahu alaihi wasallam جونا أشياء سلامي بجو لابي أمي مليار دي لابي way on silamɛ miliyari bɛɛ k'o bɛɛ ye salatu kɛ ala kira kan k'a bɛɛ bɛ taa yira ala kira la e bɛ sɔn miliyari kelen ka salatu kelen cɛ la e ta ka kɛ kelen ye walma e ka foyi t'o la e ka fosi t'o la wala ka e foyi bɛ t'o la sɔn miliyari cɛ la o bɛɛ bɛ ka salatu kɛ ala kira kan jumadon k'e ma fosi kɛ i bɛ sɔn o ma i man ka sɔn o ma dɛ ala kira ko k'a caya de K'a kɛfiru salata alayhi. siru k'a k'a caya bari a b'a dɔn ko nafa min b'a la salatu bɛ jɔn bɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni jɔn t'a dɔn k'i bɛ bɔ yen nɔ o yɔrɔ la juguman dɔ ye jumɛn ye siratu sanfɛ i bɛ salatu kɛ ala kira kan siratu sanfɛ a bɛ jɛya yere a bɛ siratu nɔgɔya jɔn ye miju sanfɛ salatu bɛ jɔn dɛmɛ ye o tuma salatu kɛli i kana ban a ma surtout juma don ɔ maa miliyari cɛ la i kana sɔn i ta ka kɛ kelen ye i ta ka kɛ fila ye caman de kɛ u ka taa yira alakira la sallallahu alaihi wasallam surtout salatu minnu n'i y'a kɛ sisan a bɛ jate k'i ye camanba kɛ jɔn kan k'u yɛrɛ bila o kɛli la o salatu fana bɛ yen kɛ o salatu bɛ yen dɔnnibaga ninnu minnu ye salatu walafi way o fɛn o fɛn ye salatu walafi u kɛlen ka salatu ninnu kɛ alakira bɛna lahala yira u la sallallahu alaihi wasallam walima alakira bɛ lahala yira u ka kalanden dɔ la walima a b'a yira maa ɲuman wɛrɛ la o b'a lase u ma i n'a fɔ muhamadu sanusi radiyallahu anhu ale fana ye maa ɲumanba malikiya maaba don wa kutubu fana don a ka waati sirifi don a tile la ani u ka maa caman bɛnna mɛ ni cɛ in fantanya kun y'ale dɛsɛ kosɛbɛ kosɛbɛ fo juru nana minɛ a misaliya ka can kosɛbɛ juru nana ale minɛ a ka juru a bɛ se okiya hakɛ dɔ ma o bɛ bɛn fo sanu mutukali hakɛ caman a bɛ bɛn o de ma o kɛlen ale fana ye dama kasi Alahu Taala la ni salatu kɛli ye su o su a bɛ salatu kɛ alakira kan fo siɲɛ 1000 ɲɔgɔn na su o su sen dɔ la alakira nana a yɛrɛ yira a la sallallahu alaihi wasallam a ko kamalen sini i bɛ wuli i bɛ taa muhamadu sanusi fɛ yen ko ne de y'i bila ka na k'a k'i ka juru sara juru min b'i la ni dɛsɛlen don k'a sara n'o ye o kiya sanu ni hakɛ in ye ta ko ne ko k'a k'a sara i ye ale ko alakira ma ko ni ne taara dɔnnibagaw ka ko ka ca u kana n'a fɔ ko n bɛ ka na u aranake k'a fɔ ko n sogora alakira la k'a ye escroc ye n bɛ ka escroya kɛ alakira tamasiyɛn ye jumɛn ye ni n taara o fɔ a ye n'a bɛ da la alakira ko k'a tamasiyɛn de ye i b'a fɔ a ye k'a bɛ salatu kɛ ni alakira kan don o don su o su a tɛ da fiyewu n'a ma salatu kɛ ne kan siɲɛ 100,000 siɲɛ 100,000 ni ne bɛ bonya mɔgɔw hakili k'a bɛ salatu kɛ ne ma kan diɲɛ su o su siɲɛ 100,000 o de y'a tamasiyɛn o ye gindo ye quoi o ye gindo ye maa si t'o kalama ni ne n'a tɛ taa i ka t'o fɔ a ye dugu jɛra kamalen bolila joona alakira ka cikan an bɛ t'o fɔ joona a y'i tile muhamadu sanusi fɛ yen a nana se a ye foli di u y'a laminɛ kalandenw bɛɛ taalen a y'i gɛrɛ shehu la a ko sheikh ne nana juru de bɛ n na n ye n dama kasi Alahu Taala la ni salatu caman kɛli ye alakira kan n nana alakira ye sallallahu alaihi wasallam alakira dun ko man ra'ani fil manam faqad ra'a al-haqqa ni maa min ye ne ye sogo la i ye tiɲɛ ne ye o tɛ nkalon ye a ko n ma ko n ka na k'i ka n ka juru in sara juru in bɛ bɛn sanu ni okiya ni hakɛ ma a seku ko a ma k'e ka tamasiyɛn ye jumɛn ye min b'a yira ne la k'e bɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam a ko n ye min fɔ alakira ye o natɔ filɛ nin ye a ko n ka tamasiyɛn ye min ye alakira ko n k'a f'i ye k'i bɛ salatu k'a kan diɲɛ su o su siɲɛ 100,000 a ko k'e ye alakira ye
tiɲɛ yɛrɛ la e ye alakira ye a donna so kɔnɔ ka o kiya in hakɛ bɛɛ ta ka di cɛ ma ko nin i ka juru ye taa sara n y'a di ma alakira kosɔn cɛ bɔra cɛ tilala ka boli ka segin ka na tuguni a ko seku ne ma fɛn kelen de faamu ne bɛ ka salatu kɛ alakira kan diɲɛ su o su 1000 san ka n dama kasi Alahu taala la n'a ye alakira nana fɔ ne ye k'e bɛ ka 100 kɛ 1000 yɛrɛ ka gɛlɛn ne ma ne bɛ taa tila o la waati min na o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara ne ma kosɛbɛ mais e bɛ siɲɛ 100 kɛ cogo di n b'a fɛ i k'o 100 gindo de fɔ n ye a ko bon n'i b'a fɛ n ka 100 f'i ye n ye wari min d'i ma i b'o lasegin ma wala n bɛ n ka 100 f'i ye cɛ ko awɔ n bɛ wari lasegin a sɔnna cɛ ye wari bɛɛ bɔ k'a da o yɔrɔ bɛɛ i ye wari min di a filɛ 100 in fɔ n ye a ko wallahi n m'a dabɔ k'i ka wari minɛ i la ma kuntu akhidan amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi i'ta'ihi lak ne ma kɛ fɛn minɛ baga ye alakira ye yamariya ni fɛn min dili ye i ma nka n bɛ fɛ k'i jarabi k'i lajɛ est ce que i bɛ ka min fɔ alakira ko yɛrɛ la a b'i dusukun na wa bari e bɛ ka girin salatu kan tan e bɛ ka kanu yira tan cogo min na est ce que tiɲɛ don wa est ce que tiɲɛ don wa n ye wari min d'i ma o la segin mais ne tɛ wari in minɛ i ka wari ta ne bɛ salatu dɔ de kɛ alakira kan su o su siɲɛ 100 o salatu fɔko kelen o fɔko kelen a bɛ bɛn salatu tɔw siɲɛ 1000 de ma o ye 100 o ye 100 mi atu alif أصلى الله صلاة فاي اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين قائر الغر المحجلين السيد الكامل الفاتح الخاتم الحبيب الشفيع الرؤوف الرحيم الصادق الأمين السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى لها ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأصهاره وأنصاره وسلم تسليما مثل ذلك والحمد لله على ذلك وأجر يا مولانا خفي لطفك في أمورنا كلها وأمور المسلمين آمين يا رب العالمين salatu in bɛ jɔ an nɔ de usadrame sadiri fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a ye alakira mankutu bɛɛ fɔ fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ allahumma salli wa sallim ala mi deli nɛɛma ni kisi ni barika caman kɛ an kuntigi n'an ka kotigi na an kanubaga kan n'o ye muhamadi ani an ka nabi ɲuman kan sayyidil awwalina wal akhirin fɔlɔ maaw kuntigi maaw kuntigi qairil ghuril muhajjalin minnu ye seliji ta fo k'u ɲɛw jɛya olu nunjuru samabaga ka taa aljinɛ la ni so bɛ na i bɛ so tenda jɛlen cogo min na alakira mantonw tenda jɛlen de bɛ bɔ o cogoya kelen na olu nunjuru samabaga de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam ash-shafi' ale de ye surunali donbaga ye min ka surunali minɛlen don ar-raufir rahim ale de ye hinɛci ye a mantonw na ka tɛmɛ u fa n'u ba kan a bɛ hinɛw la Alahu taala ye nin tɔgɔ in bɔ ka di alakira ma as-sabiqi lil khalqi as-sadiqil amin ale de ye tiɲɛtigi min danayama don alamin as-sabiqi lil khalqi nuruhu ale nɔrɔ de kɔnna Alahu taala fɛ yen danni na bari Alahu taala ko qad ja'akum min Allahi nur baati nɔrɔ nana Alahu taala fɛ yen ka na di aw ma nɔrɔ min bɛ bɔ Alahu taala yɔrɔ nɔrɔ in o de ye nɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye ala ka nɔrɔ de ka kɔrɔ nɔrɔ bɛɛ ye o ye nɔrɔ galegale ye nɔrɔ fɔlɔ min dara Alahu taala fɛ wa rahmatil lil alamin dhuhuruhu akan hinɛ o bangera danfɛn bɛɛ ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o bangera ni ne alakira mangutu a ye mangutu bɛɛ fɔ ka ban a nana mun fɔ a ko wa ajri ya maulana khafiya lutufika fi umurina kulliha wa umuril muslimin ala i ka hinɛ magama min dogolen don n'a donna ko la dɔrɔn jɔn b'a santi i b'a a hinɛ n'a nɛɛma sɔrɔ ala o boli an ka koɲɛw la wa umuril muslimin ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka koɲɛ la amina ya rabbal alamin ere do ala an ka duwawu jaabi ya danfɛnw bɛɛ lajɛlen daba masa a labanna yan nɔ de ko ne ye ne ka salatu ye min ne kɛ siɲɛ 100 su o su o nombre ye 100 o nombre ye 100 a y'a yɛrɛ masurunya ala la ni jumɛn ye ni salatu caman kɛli ye fo alakira y'a dɔn ka tila ka maaw ci a ma kuma laɲini ye nin de alakira y'a dɔn alakira tilara ka mɔgɔw ci a ma k'a k'olu ka juru sara a misaliya ni jɔn fana ka kan wala hali ni nin fana filɛ ustaz Abdurahman
peut-être ni juruba in min kun bɛ cɛ yɛrɛ la sanu mutukali hakɛ in a ka ca bon est ce que n'an y'a lajɛ fana sanusi est ce que hali sɔrɔ min fana bɛ a la Ustaz Dramé est ce que peut-être salatu ma risque fana d'a ma salatu yɛrɛ de ye risque d'a ma o ka se d'a ma comme an kun t'o kuma kan an bɛ takarubu kuma de kan an b'a fɔ i b'a faamu nin na o c'est à dire fo ka taa juru sara salatu yɛrɛ de y'o d'a ma a misaliya ni jumɛn fɛnɛ ka kan Ali ibn Isa ale kun ministre de Abbasiyaw ka kalifa dɔ bɛ ko al-Muqtadir a kɛra o ka ministre ye a kɛra al-Qahir fɛnɛ ka ministre ye k'ale to ministriya la cɛ dɔ bɛ yen faamaba kun don jagokɛla kun don k'a to jago kɔnɔla la ni juru ye jagokɛla sɔrɔ ni jagokɛla bɛ ka bin a bɛ juru caman ta walasa a ka jago ka se ka wuli a bɛ taa dɔ fɛ yen karisa nin di yan olu mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ caya la n'a ma se ka feere kɛ k'o sara juru bɛ caya la a dɔw bɛ taa fayiti la ala k'an bɛɛ kisi a n'an ka jagokɛlaw olu ta bɛ cogo min na fo banque bɛna dɔw saisis o tuma a ta kɛra tan cogoya la a ka jago nana bin a ye juru ta juru talen juru fana dati nana se o tɛ ka se ka sara u taara n'a ye alikadi fɛ yen ni jagokɛla in u taara n'a ye alikadi fɛ yen alikadi y'a ɲininka ko karisa ko k'a ka juru b'i la ko juru cayara dɛ karisa fana ni ko k'a ka juru b'i la a ka juru cayar'i la a ka juru sera fo dinaru 3,000 o tɛ fɛn fitinin yɛrɛ sanu dinaru 3,000 a ko awɔ ko tiɲɛ don a yɛrɛ y'a tiɲɛ tigɛ a ko bon sisan komi a mɛn'i nɔfɛ i tɛ k'a sara a nana n'i ye alikadi fɛ yen ni ko nana alikadi ka yɔrɔ la dɔrɔn o tuma o kɔrɔ ye ko kiti ka tigɛ bon ne bɛ tile 30 d'i ma taa i ka cɛ in ka nafolo ɲini i ka n'a bila a nɔ la tile 30 i ka na n'a ye kiti bulo na yan nɔ a m'a di cɛ ma a ko n y'a mɛn n'Ala sɔnna a taara so a y'a dɔn fɛn min bɛ maa wasa ni hami gɛlɛn b'i la Alakira ye min fɔ Ubay ibn Ka'b ye a ko izan tukfa hammak n'i ye salatu caman kɛ Ala b'i wasa i ka hami bɛɛ lajɛlen na tukfa hammak hami jɔrɔ ko fɛn o fɛn b'i la k'Ala b'i wasa nin bɛɛ lajɛlen na Allahu akbar bisalati ala nabi n'i ye sɔwi kɔnɔla la ye Jalalaini sharhu an bɛ tafsiri kɛ kitabu min na a ko ka salatu kɛ k'a caya k'a bɛ daminɛ 300 ko bɛ jate k'i ye cayali kɛ ko minnu donna Ala bato kɔnɔ ka caya n'olu bɛ Ala batolaw yɛrɛ ye n'u bɛ kuma bɛɛ u bɛ zawiyaw kɔnɔ u bɛ misiriw kɔnɔ k'olu ka hakɛ la k'olu b'a kɛ siɲɛ 12,000 k'olu ka caman de ye 12,000 ye k'u ka sekuba ninnu ka hakɛ k'o ye jumɛn ye olu fɛn wɛrɛ tɛ don olu ni Ala Ta'ala cɛ fiyewu bari n'an ko ka zikiru kɛ k'a caya sisan musow bɛna ɲininka qu'est-ce que k'olu sen b'a la wa Umu Salamata Hind ale ye ni ɲininkali kɛ ka kɔn musow ɲɛ Umu Salamata yala ale kun ka ɲininkali ka ca kojugu ale kun ka ɲininkali ka ca Alakira la an ba dɔ don wa azwajuhu ummahatukum Alakira furumuso o y'an baw ye a ko Alakira ma sallallahu alaihi wa sallam Ala ye cɛw mankutu caman fɔ dɛ a ye jihadiw fɔ a ye fɛn caman fɔ a b'a ɲɛsin cɛw ma est ce que anw musow sen bɛ zikiru o ko ninnu caman na wa zikirukɛla baw est ce que anw musow sen b'o la wa k'a sigilen t'o la kuranɛ aya jiginna Ala Ta'ala ko innal muslimina wal muslimat silamɛ ɲuman cɛmanw bɛ cogo min na a musomanw bɛ o cogoya kelen na wal mu'minina wal mu'minat mumini ɲuman cɛmanw bɛ cogo min na a musomanw bɛ o cogoya kelen na musow kana jɔ u yɛrɛ la wal qanitina wal qanitat Ala batobaya cɛmanw bɛ cogo min na a musomanw bɛ o cogo la was sadiqina was sadiqat sadaka bɔbaga tiɲɛtigi cɛmanw bɛ cogo min na tiɲɛtigi musomanw bɛ o cogo la was sabirina was sabirat sabalibaga cɛmanw bɛ cogo min na musomanw bɛ o cogoya kelen na wal khashi'ina wal khashi'at Ala ɲɛsiranɲɛbaga cɛmanw bɛ cogo min na musomanw bɛ o cogoya kelen na wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat sadaka bɔbaga cɛmanw bɛ cogo min na dɔw b'a kɛ ka caya cɛw la ko musow fana bɛ ten cogoya la Allahu akbar was-sa'imina was-sa'imat sunbaga cɛmanw bɛ cogo min na minnu bɛ sun ka caya ko muso dɔw fana bɛ olu bɛ sun ka caya ten cogoya kelen yɛrɛ la wal hafidhina furujahum wal hafidhat ko cɛ dɔw bɛ olu ɲɛmana tanga u ma sɔn ka don haramu ko da fɛ o bɛ musow fana la muso dɔw fana ma don jɛnɛya da fɛ fiyewu u y'u yɛrɛ tanga
anona mun fɔ wadhakirina allaha kasiran wadhakirat ko ala bato ba cɛmanw bɛ yen cogo min na minnu bɛ ala bato ka caya fo a b'u wele ko kutububaw ko musow fana bɛ yen olu fana ye ala bato ka caya hali n'olu ta dogolen don n'a ma dɔn musow ta dɔnna o don de ko musow fana bɛ yen k'u fana bɛ zikiru kɛ o cogoya kelen na ka caya misaliya de don an bɛ k'a fɔ ka dɔɔni a ko ale ye ɲɛsin Alahu Taala ma ni salatu caman kɛli ye sisan commerçant kɛ in an bɛ segin o de ka yɔrɔ la a nana ka ɲɛsin Alahu Taala ma a bɛ ka salatu caman kɛ a farala cɛw kan minnu bɛ Alahu Taala bato ni salatu ye a mana tila a b'a fɔ ala a kɛ salatu in kosɔn e de y'an bila salatu kɛli la juru min bɛ ne la i ka n ka juru sara fo tile 27nan don o sufɛ ale bolo kalo kelen sera ni nafolo tɛ se a taa bɔrɔ sɔrɔ a t'a bɔ yɔrɔ sɔrɔ mais aksaru wasila ale bolo de ye min ka surun kosɛbɛ wala bɛɛ ni jɔn bɛ surunya Alahu Taala la n'a b'i jaabi sisan i jɔn ka ɲɛsin o ma iza n tukfa hammaki i ka hami bɛɛ lajɛlen ye o bɛ dilan ni fɛn min ye a ye salatu de kɛ tile 27nan su a nana sogo alakira la sallallahu alaihi wa sallam alakira ko a ma ya rajul ya e cɛ i haminen don kosɛbɛ bidainik n'i ka juru ye dɛ a ko alakira tiɲɛ don dɛ wallahi nisɔndiya bonyana cɛ la a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na o fɔ filmanam k'a sɔrɔ a bɛ sogo la a ko alakira tiɲɛ don alakira ko bɔn yaqdihi Allahu ank Alahu Taala bɛna juru in sara ka bɔ i kan n'i wulila i bɛ taa minisiri karisa fɛ yen Ali ibn Isa i b'a fɔ a ye ana rasulu rasulillahi ne ye alakira ka ciden ne ka n'i ma i b'a fɔ a ye ko ni alakira de ko k'a k'i ka dinaru 3,000 juru sara ko ne de ko ten cɛ nisɔndiyara o cogoya la alakira tununa la a girinna ka wuli a girinnen ka wuli a taara jɔ minisiri ka da la ni ne nana ko n mago bɛ minisiri la u b'a fɔ ko k'a kɛra cogo di i ka dalilu ye mun ye e bɛ mago bɛ mun na est ce que a tɛna ne ɲininka ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye ko karisa e ka tamasiyɛn ye jumɛn ye k'i ye alakira ye alakira ye ci ka na o tɛ ne bolo dɛ a hamina dɔ farala hami kan a ye salatu kɛli caya tuguni o su fana tuguni a sugora alakira la tuguni sallallahu alaihi wasallam alakira ko i ma taa minisiri karisa fɛ yan a ko n taara u tora sogo la a ko taa minisiri karisa fɛ yen k'a k'i ka juru sara ni alakira ye hayiba de bɛ na i dusukun na n'i mana ale ye kuma o kuma hayiba bɛ na i bɛ siran wa i b'a kanu fɛnɛ cɛ y'a kanu a siranna ka alakira ɲininka siɲɛ 2nan fɛnɛ la alakira n ka tamasiyɛn ye jumɛn ye a ɲinɛlen kɔ sogo jara baro kɛra ka ban ko taa karisa fɛ i ka k'i ka juru sara ale ɲinɛla k'a ɲininka alakira ni n taara a mana ɲininka n bɛ tamasiyɛn jumɛn fɔ a ye alakira tununa a la tuguni sallallahu alaihi wasallam dugu jɛra ko n kan ka alakira ɲininka min na n ɲinɛlen fɛnɛ kɔ su 3nan fɛnɛ a sugora alakira la sallallahu alaihi wasallam a ko alakira i ko n ka taa karisa fɛ yen ni n taara a bɛna n ɲininka ko n ka tamasiyɛn ye jumɛn ye alakira ko n'i taara i b'a fɔ a ye ko su o su k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile bɔli la a bɛ salatu kɛ ne kan siɲɛ 5,000 o bɛ se ka kɛ n'i ye salatu surumanw ta ni fajiri kɛnɛ cira fajiri kɛnɛ mana ci sɔnni as-salatu khairu minan nawmi ka daminɛ n'i ye salatu dɔw ta salatu dɔw ka nɔgɔn kojugu allahumma salli ala nabiyyi rahma o ye salatu suruma ye allahumma salli ala nabiyyi rahmati allahumma salli ala nabiyyi rahmati o ye salatu la suruma wali fɛn fana allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad sallim o yɛrɛ ka jan kuma allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim voilà ouais bon ni filɛ b'a sɔrɔ c'est à dire minnu tuguni zikuru la olu bɛ nin ba duuru kɛ yɔrɔ kelen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ko k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la fo ka taa se tile bɔli nin ye salatu kelen ye bolo nin ye salatu kelen ye i mana nin kɛ dɔrɔn man salla alayya sala sallallahu alayhi ashara ni fana b'o la nin b'o la an sigilen tɛ ne ka nin fɔ tan wa ala sɔrɔla an ka siɲɛ 10 nin kosɔn allahu akbar ala k'a minɛ an ye ala k'a minɛ an ye minnu fana bɛ k'a laminɛ fana n'u bɛ k'a lamɛn o fana bɛ k'a fɔ a nɔfɛ o fana bɛ k'a fɔ a nɔfɛ ala b'a minɛ o fana a bɛɛ bɛ minɛ a bɛɛ minɛ dɔnnibagaw ko ten ko a'maluna bayna al-qabuli wa raddihi an ka baara bɛɛ a bɛ minɛli ani lasegini ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye baara ɲuman kɛ i ye nafila seli kɛ sisan kuma dɔ la ala b'i ka nafila kɛ k'i bɔn kuma dɔ la a b'a minɛ n'i ye saraka dɔ bɔ kuma dɔ la ala bɛ saraka in minɛ kuma dɔ la a b'a lasegin i ma ni i ye baara ɲuman wɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ min tɛ salatu ye
kuma dɔ la ala b'a minɛ kuma dɔ la a b'a lasegin a t'a minɛ a b'a rejeter oui. mais ko fo n'a bɔra illa salatu ala nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam fo n'a bɔra salatu kɛli la alakira kan sallallahu alaihi wasallam k'o tɛ lasegin o de la n ko i ma kuma daminɛ ko yɛrɛ yira tɛ ale baraji tiɲɛ sayigi sigilen to anw nɔfɛ sisan anw bɛ ka salatu fɔ sayi ka girin k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam i y'o min fɔ dɛ o yɛrɛ yira min donn'o la o t'o tiɲɛ ala t'ala sɔlili kan o kɔsɔn o tuma ala ka bɛɛ lajɛlen baraji dafalen d'a ma ala ka baraji dafalen d'a ma a ko a tamasiyɛn de y'o ye i b'o fɔ a ye dugu jɛra dɔ farala nisɔndiya kan bari dati sera tile 30 de don o de fɔra ale a wulila ka taa gardiw y'a lajɔ a ko k'a mago bɛ waziru la u y'a ni waziru yira waziru ko k'i nana mun na a ko ana rasulu rasulillah ala kɛra a fɔ a ye cogo min na a y'a fɔ a ye ten ne ye ala kɛra ka ciden de ye ka n'i ma a ko n ma k'i kan ka juru sara juru min ni a bɛ bɛn 3,000 de ma dinaru 3,000 waziru ko e ye ala kɛra ka ciden fiyewu dinaru 3,000 a ko ne ye ala kɛra ka ciden o ka ca dɛ e ka tamasiyɛn ye jumɛn a ko ala kɛra ko n k'a f'i ye ko gindo don i n'ale cɛ maa si t'a kalama e ni alaw ta'ala n'ale kelen pewu hali i ka président i bɛ min ka mara kɔnɔ khalifa o t'a kalama a ko k'o tamasiyɛn ye jumɛn ye ko k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la fo ka taa se tile bɔli ma k'i bɛ salatu kɛ ale kan siɲɛ 5,000 de diɲɛ don o don cɛ ko wallahi tiɲɛ don ala kɛra de y'i ci 5,000 fois 5,000 fois 5,000 a ko sisan wallahi nisɔndiyara a y'i bari cɛ la e ala kira ye fo a nana ne ka sogo ala kira mago bɛ ne la cogo min na e y'o dɔn fo ka n'o fɔ ne ye a y'i bari cɛ la bari ni ɲuman kɛra fɔlɔma ninnu ye dɔrɔn olu b'i sara de n'i ye ɲuman k'u ye dɔrɔn u b'i sara i n'a fɔ shafi'i a sogora ahmad ibn hanbal la a sogora la cogo di a sogora ala kira de la sallallahu alaihi wasallam ala kira ko k'a ka taa fɔ ahmad ibn hanbali ko jarabina dɔ bɛna sɔrɔ ko mɛ k'a ka sabali k'alaw ta'ala b'a sara a wulila a ye kalanden ci ko taa fɔ ahmad ibn hanbali ko ne sogora ala kira la sallallahu alaihi wasallam k'a ko n ka n'a fɔ a ye ko jarabina dɔ bɛna sɔrɔ ko a ka sabali n'a sabali alaw ta'ala b'a sara bonya kosɛbɛ wa a bɛ k'a ye shuhura ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɔlen ahmad ibn hanbali a kasira kalanden ko k'a bɛ taa a y'a ka kɔrɔdon de bɔ fini kɔrɔdon a y'o de bɔ k'o di kalanden ma ko taa i nana baara ɲuman min fɔ n ye ala kɛra yeli min fɔ n ye nin y'a sara ye kalanden taara se shafi'i ma ko n taara i ka ci fɔ shafi'i ko k'a ma fɛn d'i ma wa kalanden ko k'a ye fɛn dɔ di yan ko n tɛ n'i ka fɛn minɛ i la bari ala kɛra ko ten man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu ni maa min ye ɲuman kɛ aw ye a ye ɲuman in sara a ye ni ɲuman ye n'a ma se o la dun fad'u la a ye dugawu k'a ye ale b'a dɔn ko ahmad ibn hanbali bɛ nin sara bari ala kɛra ka ci min fɔra a ye a dalen don ala kɛra ka kumakan na wa a dalen don shafi'i la ahmad ibn hanbali tun bɛ dugawu kɛ cɛ minnu ye shafi'i b'a la su o su a y'o de fɔ a denkɛ shafi'i ko k'a ye mun d'i ma k'a ye a ka fini de bɔ ka di yan a ka kɔrɔ don ko nana ye n t'i ka fini minɛ i la shafi'i ye fini bila ji de la ka fini ko ji la safinɛ t'a la dɛ a gansan ka sɔrɔ ka ji in bɔn a farikolo kan ko ahmad ibn hanbali ye fini min don ko o barika ka yɛlɛ ale fɛ ni barika de ye cɛ a y'i bari cɛ la a dun sɛbɛnnen don kitabu bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ don dɛ barika ɲini bɛ dɛ cɛw bɛ ɲɔgɔn ye dɛ musow bɛ ɲɔgɔn ye musobaw bɛ yen minnu bɛ alaw ta'ala bato u bɛ ɲɔgɔn ye dɛ sabiqum bil khayrati bi iznillah jɔn ka surun ala la ni ɲɔgɔn ye a y'o daminɛ kiraw il faut qu'on accepte ça fo bɛɛ ka sɔn o ma garizigɛ la a y'an fusaya ni ɲɔgɔn ye kiraw la a y'u fusaya ni ɲɔgɔn ye tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd ni ye kiraw ye an ye dɔw fusaya ni dɔw ye dɔw kan olu minnu ye somɛ yɛrɛ somɛ ye a filanan wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq garizigɛ la a y'an fusaya ni ɲɔgɔn ye hali dilancogo la alaw ta'ala ka taabolo de ye nin ye a ko a diyara n ye kojugu ja alakira bɛ ne ka salatu lasɔrɔ alakira bɛ ne kalama o fana nisɔndiyakoba de ye alakira b'i kalama fo a bɛ mɔgɔ ci ma a ye dinaru 3,000 ko nin minɛ nin y'i ka juru sara ye a ye dinaru 3,000 wɛrɛ suma u ye 3,000 wɛrɛ suma ka d'a ma ko taa ni nin ye i ka yɔrɔ san i n'i ka denbaya ka bila o kɔnɔ dinaru 3,000 ka ca o ye sanu hakɛ maa t'o hakɛ dɔn ko a ye dinaru 3,000 wɛrɛ suma ka d'a ma ko karisa ta jago daminɛ ni nin ye 9,000 a y'o de d'a ma sɔgɔmada kelen
cɛ bɔra ale yɔrɔ dɔrɔn k'i boli o yɔrɔ bɛɛ bari fajiri jiginna dɔrɔn ani cɛ ye ɲɔgɔn ye tile bɔlen kɔfɛ a y'i boli ka taa alikadi fɛ yen a sera alikadi fɛ yen ale nana k'a sɔrɔ tɔ ninnu mana yɛrɛ tile 30 dafara ale nana s'u ɲɛ a ye alikadi fo a y'a fɔ alikadi ye ko juru in sara kun t'ale bolo ale y'i dama kasi Alahu Taala la ni salatu caman kɛli de Alahu Taala ye juru in sarali nɔgɔya ale ni alakira ka sira ye alakira ko k'ale ka taa waziru fɛ yen ko waziru de ye wari bɛɛ d'ale ma ale taara 6000 bila so 3000 filɛ nin ye cɛ ka juru alikadi ko k'a ko ɲɛfɔ n ye kɛ a kɛra cogo di a ko alakira ko n ka taa fɔ waziru ye k'a ka n ka juru sara ko juru min bɛ n na a ye kuma caman fɔ a ko k'a ka tamasiyɛn ye nin ye a ko k'a ka tamasiyɛn ye nin ye a y'a lakale alikadi ye alikadi ko ayi waziru ni alakira ma kan ka tɛmɛ ne kan ne yɛrɛ bɛ juru in sara ye wari tun bɛ alikadi fana bolo ale fana nana ni 3000 ye ko cɛ k'a ka 3000 ta k'ale bɛ juru in sara cɛ dɔ in nana juge yɛrɛ cɛ dɔ in nana min y'a wele kiti bulon na o nalen juge ko k'i ka i ye min wele k'a nana n'i ka wari bɛɛ ye o kabakoyara parce que o b'a dɔn a tɛ se ka wari in sɔrɔ sisan o ko k'a ye wari sɔrɔ cogo di juge ko alakira de y'a ci waziru ma k'a ka taa ko k'a ka wari sara a ye wari in sɔrɔ n'o cogoya de ye a nalen ne fana ko waziru ni alakira ma kan ka tɛmɛ ne kan ne ye wari in sara wari filɛ i ka wari ta i ka taa cɛ fana ko k'ale tɛ maga wari la ko alakira ko ka fɛn min sara k'ale t'o minɛ fiyewu ko alakira y'a sara min ye k'a k'a ka wari ta k'a ka taa cɛ ni 10200 de bɔra yen dinaru 10200 a y'o de sɔrɔ salatu kɛlen kɔsɔn mun ye nin s'a ma bisalati ala rasulillah o tuma an ka ɲɛsin alakira ma ni salatu caman kɛli ye segu k'a la jumadon an ko k'o y'a don dɔ ye sahabaw ye alakira ɲininka ko an ka salatu kɛlenw bɛ yira e la cogo di k'a sɔrɔ e fatura a mɛnna n'i bɛ balo la a bɛ yira i la mais i fatulen n'i fatura i farikolo bɛ kɔrɔ i farikolo bɛ tiɲɛ kolow bɛ i sogow bɛ toli dugukolo fɛ alakira ko inna allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya Alahu Taala y'a kɛ haramu ye dugukolo kan a ka nabi ɲumanw farisogo dun o don an bɔra kalama nabi ɲuman si farisogo tɛ toli olu farisogo tɛ toli fiyewu wa a b'a bɛɛ kalama maa o maa ye salatu kɛ alakira kan a b'a bɛɛ kalama o tuma jumadon y'a don dɔ ye an bolo an kana sɔn juma ka tɛmɛ fiyewu k'a sɔrɔ an ma salatu caman kɛ k'an yɛrɛ surunya Alahu Taala la n'i bɛ fɛ ka surunya Alahu Taala la ala y'i bila baara min kɛli la o baara o kɛ i bɛ surunya ala la n'i bɛ fɛ ka surunya Alahu Taala la ala bɛ ka salatu kɛ e kan kuma o kuma siɲɛ 10 e mago bɛ siɲɛ joli la o la n'i ye 1000 kɛ ala ta bɛ kɛ joli ba 10 n'i ye 2000 kɛ n'i y'a kɛ siɲɛ 10 n'ala b'a kɛ siɲɛ 100 o de don n'i y'a kɛ siɲɛ 10 ala b'a kɛ siɲɛ 100 10 sigiyɔrɔma 10 o bɛ bɛn siɲɛ 100 ma n'i y'a kɛ siɲɛ 100 ala b'a kɛ siɲɛ 1000 n'i y'a kɛ siɲɛ 1000 ala b'a kɛ siɲɛ 10,000 o ye misaliya de ye bari ala kɛra ko ni min ye salatu kelen de kɛ ko Alahu Taala bɛ salatu kɛ o kan siɲɛ 10 a yɔrɔ dɔ fana ye jumɛn ye n'o bɛ ta bɛɛ hakili kan waati bɛɛ an bɛ se ka salatu kɛ alakira kan ni balima ye ɲɔgɔn fo kuma o kuma n'i bɛ fɛ a ka jurumu ka yafa ni cɛ fila ye ɲɔgɔn fo olu b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walima cɛ min ni muso min n'u ye zumaharami ye n'u tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma a b'aw tɛgɛ gosi ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn fo n'a ye salamu di ɲɔgɔn ma ka ban a bɛ salatu kɛ alakira kan sɔnni k'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a n'a ka jurumu bɛɛ bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ani jurumu tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu i ni jurumu tɛ taa ayi i ni jurumu tɛ taa salatu siɲɛ 1 ouais mais Oussa Dramé est-ce que c'est obligatoire diyagoya don n'i bɛ salatu kɛ kira kan an takuna ala wudu c'est-à-dire fo seli ka kira diyagoya wa an mago t'o la an mago fosi t'o la mais a kanunen don kojugu salatu dɔw de bɛ yen komi dɔnnibaga dɔw ye olu kanu i n'a fɔ jawharatul kamali ninnu voilà olu tɛ kɛ ni seliji t'i la ka d'a kan u mago bɛ sanuya dafalen de la mais i bɛ seliji ta sinon salatu kɛli tɛ seliji ɲini n'i bɛna kɛ ka caya fana a mago tɛ seliji la ale fana o ye salatu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye o ye salatu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye salatu dɔ fana bɛ yen o tigi o ye min fɔ a ta in na ale ta in bɛ bɛn salatu tɔw siɲɛ 100,000 salatu tɔw siɲɛ 100,000 o salatu n'i ka ɲinɛ ka ca i bɛ to k'a kɛ fitiri ni safu cɛ Alahu Taala b'i ka ɲinɛ bɔ i la
mi y'a lakali k'a bɛ ɲinɛ bɔ mɔgɔ la o bɛ ɲɛfiyetɔ de ale ni dɔ de kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ taara madarasa la ɲɔgɔn fɛ u ye kalan daminɛ ɲɔgɔn fɛ u ma taa ka ɲɔgɔn to dɔ in nana don dɔɔni dɔ de kalanni na o dɔɔni o bɛ ye fo ka layɛ ɲɛ de la a mana fɔ kunkolo la cogo o cogo a tɛ faamu ale ma se k'o ɲɔgɔnna de sɔrɔ ale taara k'a b'o kalan dɔ in ko aa o kalanni bɛ a ka karamɔgɔ dɔ k'a ma ko nin kalanni bɛ gɛlɛya i ma o ye sekuba ye parce que an ta kɛfi e ye kɛfifu ye mais nin dɔɔni in tɛ dɔɔni tanunen i bɛ layidu di yan k'i t'a dɔɔni in kalan n fana bɛ fɛn dɔ d'i ma i t'i ɲinɛ a kɔ bilen a ko wa n t'a kalan a ye layidu d'o ma o fana sɔrɔla ka salatu in fɔ a ye debi a ye salatu in daminɛ fitiri ni safu cɛ a mana fɛn o fɛn kalan a tɛ ɲinɛ a kɔ n'a kun nana juma la juma alimami yɛrɛ bɛ gɛrɛ a la o bɛna ɲininka kiti dɔ de la n'o y'a ɲininka kiti dɔ la n'a ye kiti ninnu walawala k'o walawala n'u cayara juma wɛrɛ tuguni o bɛ tila ka n'a ɲininka o kiti kelen na a bɛ segin k'o walawala a ye tuguni kuranɛ aya ni hadisaw la o kabakoyara la e ɲɛ filen don e tɛ ka ɲinɛ mais anw ɲɛ ma f'i ye anw bɛ ɲinɛ cogo di a ko ne ye nin sɔrɔ ni salatu kɛli de alakira kan fitiri ni safu cɛ m'a kɛ alakira kan jate t'a la ayi i tɛ jate k'a la ko wala k'i tɛ ɲinɛ fiyewu o salatu ye jumɛn allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin annabiyil kamili wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa addi kamalihi dɔw b'a kɛ wa adadi kamalihi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin annabiyil kamili ala mi deli nɛɛma ni kisi ni barika caman kɛ an kuntigi muhamadi kan min nabi ɲuman ye min dafara jɔnya dafara cɛ min na ala ka jɔnya dafara alakira de la kamilul ubudiyya jɔnya dafara alakira de la ale dafalen no pewu ka tɛmɛ danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kan wa ala alihi ala nɛɛma ni kisi ni barika caman kɛ a donɲɛw kan salatan nɛɛma ni kisi la nihayata laha dante min na e alahu taala yɔrɔ li kamalika ni e alahu taala ka dafaliya ye danto la cogo min na kama la nihayata li kamalika i n'a fɔ dante ka dafaliya la cogo min na wa adadi kamalihi ani alakira yɛrɛ ka dafaliya a ye jɔnya dafaliya min kɛ e alahu taala ye nɛɛma ni kisi ni barika k'a kan o hakɛ la n'i ye nin salatu in fɔ siɲɛ kelen dɔrɔn a bɛ jate k'i ye salatu tɔw fɔ siɲɛ 100,000 wa siɲɛ kelen a bɛ maa kuma bɔ jahanama tasuma dɔɔni ma fidawu de don ala ka o kan yɛrɛ o kan ye amina ustaz Dramé waati korona i y'a fɔ cogo min wallahi babu muwasalil ghaib a y'a kɔnɔ fɛrɛ ninnu kojugu bon n'i donna a kɔnɔ dɔrɔn a tɛ se ka hali tɛ fɛ ka ban ala kɛra kofɔli kɛ sɔhi i bɛ dugawu k'an ye an bɛ dugawu kɛ bari an ka ziyara yɛrɛ fana suruyara inchallah n'ala sɔnna le 7 décembre a bɛ sɔn ka bɛn o ma an b'an ka sibiri nata parce que sini ye sibiri ye o kunɲɔgɔn voilà o kunɲɔgɔn n'ala sɔnna le 7 décembre o ye cɛkɔrɔba ka ziyara ye an b'a ka kalanden musokɔrɔbaw nana hayidara mayini kuma ani fatumata ani masuko ani an baw olu fana tun y'a ka kalanden kɔrɔbaw ye an ba dɔ fatura kɔsa in na o ye tanti mayini ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ olu de tun bɛ ko ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani cɛkɔrɔbaw ni kalanden ninnu babanjayi ninnu ani mustafa hayidara ninnu ni moribo kansa ye an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ dugawu kɛ an ka shehu yɛrɛ ye n'o ye buye hayidara ye ala ka kɛnɛya d'a ma ka sijan kɛnɛya d'a ma n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye bubakari min an bɛ ala taala deli ala ka barika don an na ala ka mali jidi ala ka mali barika ala ka cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o don mali kɔnɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin an b'a silamɛw an ka sigi sera a laban na aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio mande radio chaîne 2 ni waati in na mɔgɔ min ni an bɔra k'ale ka laseli lamɛnsaw y'an balimakɛ ani an karamɔgɔ ye n'o ustaz Abdurahman Ismail Dramé ni an ko ale ma ko karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la n'o ye Alhaji Ismail Dramé ye o den don ne hakili la fana tɛ maa dogolen ye aw la radio chaîne 2 kɔnɔ aw ka radio mandi an b'a ka téléphone numéro di aw ma a ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 79 05 15 39 79 05 15 39 70 ani 9 fu ani 5 15 30 ani 9 79 05
15 39 ay do munu ke jamana ya Allah taala ka bela jelen jabi jamana din wallahu taala ka here kanu ya la ko bo gele anu ko nana la ko ke amesran fen ya kan islamo bela jelen fana ki shabo otoron bi idnillah ina fo anya fo jugo minani Allah taala le 2 décembre kan ga ben jumadal ula no ila sri chama kan ga ba akle mo kono to mani kalo yira o denendo na mardi le 3 o ke jumada sane no ila sri la ba wal maraja mo kono o be ga akle fo gani kalo maye denendo na Allah taala sona mardi le 3 ambe kalo yamba dafa mercredi jumada sania be damne no yira jamba kono alaka ni wati bawnu alaka u yira na herela alaka barka do ankli ngini bela jedena mali kansai Musa Babasila ambe au foni ka barka da au kambe amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع ka damine nike kanyata nana ani milti duru foka tabla nike kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinamayala e walanday min be labe kase awmo abalmake Musa Babaslafe fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio